tora asida inna demiseni don nin tora asida inna me min nin tora asida inna ko akam ko aya fara ko uya fara ko me asida ko qataw de ya alesro bo asida nyoro o moko de be munum bo o suma munu o doni be munum bolo sirati bariya be munum bolo ika qataw tala ika qataw bala o kobe ulude bolo amte suka kuma boka me ko alaye miskine bi woro la dumune ko be cogodi o harini asabatira go ibolo koriye mugo faga katawula miskine bi woro la dumune intena folode miskine bi woro minye ewa fagali katawun akafara miskine bi woro la dumune ko te o yorola ibe jonde kan horoya ni mo soro ibe kalo fula su kutugu nyogona sunde bika don kambe horoya ni jonte ibe kalo fula su kutugu nyogona misigine bi woro la dumune koma fo fagali kafarala o fora jiharu yoro de la ube ni jera imuson no fe sungalo ilela o fora o yoro de la me minye fagali kafarai fula de fora o yoro la ka jonkan horoya ube ka kalo fula sukutu nyogona ko ewa minye sarakatin jariya ko anya yesi sanni mogo do fatura bali masuru ne kabila ube afo erjo soso la kanyini ke ko bali ma ka fen fara nyoko ka sarakatin jariya do bilaye ko be chogodi ko alayya me Sheikh Fawzani ma ko oye ko ako ko bidamu ka barado ko sosore bala ube mundo an ka taligu nan ka diruli te se ka ke Sheikh Salih Fawzani ka kuma ka Fawzani ya kuma fo kabila yoro me doro mufti de do abeto ota de ka ne yerenya amme ala lesrite nin ko sugula dinala sarakatin jariya yere de badila yere de be bara do ke kanyana mayala min nafa beto ikofe o de sarakatin jariya a ube de ni yere ko ne ka so de fule ninye nya ke wakifuye abraji ka shemba ma ube mfama basi tolo beke me ko bila sitika kabila ka do be wori mboka sora mandiuye ko ke jakwa bilanka ye moka otebbe ciiden ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafs atedda ga kasila makan na flo min ala nanni majenai aw munum be nyanama ya kono mogo min be kabila kono abananen do fura cogota bolo aye nyogon wale akan o deme o be fura ke cogomi min be aw kabila kono aba fe kakala sheta ye kabila ka fara nyogon ka ko deme abe kala cogomi kabila kono min be si yore ta bolo fo wali mogo de bake ka deme teruni je nyogo de bake ka deme sokola kabila ka fara ɲɔgɔn kan ka so dɔ olu la o de y'a ka baaraw ye mais min fatura kaba o ye baara minnu to a kɔfɛ ani a ka baaraw ale bɛ marasew de la ni den min yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ ma n bɛ min kɛ n fa ye n bɛ min ko n ba ye bidiya tɛ min na baasi t'o la mais ka fɔ ɛwa ɲinini min filɛ nin ye si t'o la ko an ka sarakatin jariya dila mɔgɔ dɔ ye lesiri t'o la diina la ko misiri kono be kalandere o ye misiri kono nasaraw ka jate o ka bo o bo sebeli bonya silamaw ka jate kalo jate o bo sebeli misa ni nye munye min di afili muslimin ni nye silamaw ka lafu sababude
Ibn Usaymin ka kuma benninka ka wujo do benninka ni silamaw bakke ku ka tarihu kenin nasarau ka jate silamaw kallafu da yoye silamaw kan ka jate karni saba jate wure tunte udu bolo ni al-hilali munte ni alaka kalointe karni saba ka jate tumbo odeka umaru nunun da yo sigi har umaru nunun be tarihu sigi silamaw ye domi me iladi ta fora ko ni nyen nasarau ka ko dante dola furusi ta fora furuku kam masakin wololinu fatulu bu dati tala umaru ko amte ulula dege yahudaw ta fora ko ante ulula dege ye e wakar wusebe silamaw ye me silamaw de la furasisa ube silamaw be e wan nasaraw ka e wajate do to mi yere utu yere ka jate do chogola bal bunu semina bo fo ka kuma silamaw ye wala kosobe ka fo nyenye silamaw kala fu de yen nyira ako silama do bella kata uka jamana la ako aywa saudi an kauma ako tinyala hari san kalo jate ne tuntu togodo naka jamana inte tele manke jamana u dode ni kafiru yu kono leje mu nyina na uka dina kode uka fembe tibagu koni kafiru ka bara ako u jamana u dola hari aywa alaka kalo ko ale tuntu togodo ko ale ku togodo de ko akera saudiya de parce que ulu ka jate bebe odeka u ka jate bebe al-hilali kalo indeka wala silamu de kala fu yenni hari e wa krandere sebelela parce que silama de be mo be sanfe dugu koloka awde e wani korta lendo kafiruka awde bonya be awde ka kafiruka awde korta lendo kafiruka awde kanka ke ko sobe ka ke ko bawye ka bonya ka bila kafiruka men nimbe e kafiru ka palade kata silamoma nu yu konoloje ku mara ku kala fu irula ku ka fembe bilu sanfe yu ka fembe bilu sanfe donc ambe min fo ni silamo kala fu de ni anu ka dogoya mali anu ka dogoya chide ni dogoya mali min fo de na ko jiyan laba be silamo soro ka sura kacha me ka chaya be ko mi jikankani jinyamande silamo bo la fu no dogoya made kono ode ni la suma sino awde ka ke tembe ka min ye Mamadou Lamine Sinkete doni ke baga bami min ni doni tara saudiya na sabatira ale ni doni tara saudiya fo saudiya yire masakuna ka karamogo uye asabati ka fo doni be ni mbolo ama kala e wulude kala nala Mamadou Lamine Sinkete adwal bayani tigi aka boli sababu murtane ka sigi saudiya bu kono tumama ko amerika unye murtane mina kolonije ku ka drapo doye ako ale dusukunte se ka ku ka kafiri drapo ye ne finye ba yele masilama jamana kono ko ale dusukunte se ko ku atara sigi saudiya afatura saudiya de mais an yere ko silama yere debe kafiri drapo sira ka motola ko balo ko ni fe ube ko pour France président bena di jamana tumbe barawla de France président do nana ya science dola ni ye silama uye kafiri drapo abuka motola abuka mobilela kabakono kafiri drapo e ko korta e silama ko korta mais ni makala ni mi ka dina kala ka famu jahiliya bana manjuguni jahiliya kalam baliya de ni lasi silamoma ani la funi doyama donc awde korta le no ado be dugu kolo mo be sanfe mais ambe ala deli de silamo ka bonyanu ka korta ala ka saguma bon aba haketo ala ka ubonya ko doko ni ka balima muso ko doko ni ka furmuso na be kalobola abolo be jila temma ko bala ka damu tala yala ibe se ka girala ka damu tala wa bon ambe min fo ni muso be banga joli abe kalobola abolo be jila abe da aka damu tani nyogonye me kata bara fu akumbele aka fini siro o yoro la ikana ma o yoro la aparikuro yoro to ibe se ke ka damu ta wala me minye kata bara kana kumbele la ka fini sira yere la ikana se o yoro ma parikuro to dagara ye haro yere mo min nya don tesin yere la ika ye ka to ye o de kanyede
ndonna ma fenta madodu ni eye damina desira ka ku eye ka fu nyonya ke anope ka to kalo bola o fana ala soso ni dunubu de donc ni mo ya do ningire la la ko sugula ntese nyire koro alla bambe mbeta shama ka to kalo bola e ka toy mais ni mo mi nyire ya do mbese kin gadda mu ni boni far kolo toy antese ka fu nyonya ma adagara ye parce que tiden ko isnan kullu shay illa nikah akoni kam muso be kalo bola ini kam muso ka fembe ke fo je nyonya akoye fembe ke kam muso to kalo bola fo je nyonya ikana sewo yoro konimo bon ko ewa doko uluka misiri oni almamini jama almami salamu bila ni ale bora mo wari ubena sigi ube fata da ulu ye konanjia kuye ubake chukuri na yaso misiri kibariyate ebolo ete foye misiri kono ni salle bagate doro foyte ebolo misiri kono eta ye konanjia de ni ka konanjia ke na mame ni misiri wore be ni na kasuru ta salle ni misiri wore tibolo ta salli misiri kono ni e sallira e yikai ewa jikiru ko ni kan nafila ko be bokata ko junubu bo yere kay ko doko ko hadisa kuma e baro kuma ide o doko ko nan ko la ilaha illa ambe salama yambo fo chugome bo jahila de be nununa ni mo mi nyen ko sugu fo na ya fo le jahila da ta do de ate kafriya abella duniya de mo be gera ya kala fa mu de kala duniya de kalambaliya ni jahiliya de be nin kuma sugu do mo da no be nunu fo jahila de do detta e be se ka konan jamin kai be konan jakai jiren ko man ara minkum munkara falyughayyiru bi yadihi fa illam satafa bi lisanihi fa illam satafa bi qalbihi wa jalika yaful iman asugu ni eya ye ni eye ko konan ye jiren ko ni ka bolo be se ka yele bolo ka yele ma ko min masakun wulu be se ka yele malika ni bolo ni marati e bolo masakete iye ko konan ye doni ke ba ko ni do ye faram fansiya ka tige ki kam ko nan jakai kala dunia ni doni fonate e bolo ka yelemani kani nenye ube doni be bolo te se kafu ni ya fa be yoro mi fitina be bonya aye kuma min fo ka ko min ke fo akko ibisu kun kono sinon aye min fo ko ambe ko ambe la ilaha lambe kele yo ngalo fi krikri abdullah ibn ubay ko la ilaha illallah abe jannaba dembe duguma munafiqu ya la ilaha fo ciden no fe ko munafiqu ya la ilaha fo ne tuma mi ciden salli abdullah ibn ubay ibn salim ayel la ilaha illallah fa tumbe jahadu ke ciden no fe ni nakulo bona na ka jahadu finance ba tabo abesu me tuma mi akwatura ciden yere de tunya kalima mi abe salli ciden yere kam misiri kuna abe salli ciden yere kofe me tuma mi akwatura ciden salliraka ala ye ayaji wala tusalli ala ahadi minhum mata abada wala taqum ala qabrihi akon ni na nyugona nasara kana sallaka kana jwaka kabur ka koy be do kay atunde layla la fois nu ngalom fi kirkirude ko ale to nyogo ko ku ka se fula sa fa san ko no ka dondol la je ka se ko fula fa ka yasini kala wo ko le ko yasini kala dere la tala wo ko ka donde ko ni la je san ko no ka se fula fa pour ala ku ko si sam balawuma nin debbe nunu nye bidare lesri tola hada made ni ba fe ka kisi balawuma ala ya ka wajibu munum bile ka ala ye muno haramu ya bolo iko toy
tawhidi nyuma ikata ikatugo ciiden ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam ni balawu nana femmin be hada maden kisi balawu ni fitinawu mal qur'an wa sunna qur'ana ni ci sunna mina aka sage kata qur'ana maka kala kanye ka famu ka barake nay aka tugo ciiden ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam ni be wa balawu nana ciiden ni makhraju ke minye boda ke minye balawu la o yede ka sage kata qur'ana mani sunna ha no koddo ko loka bara yoro ko salle yoro de bolu boloye o bedde masali abedde ko jamu kewa o na ya soro jama salle yoro min ranin din siri kajade na ya soro woni misiri kajja bo ayo yoro ke jama salle yoro bo sanji min fana do jamu mana fana de be darura be gele yabbe musaka be sanji na na te sika fara nyogon ka jama salle soro abe kelen kelen sallida jamu fana darura nana adagara ka jamu ke bo ko balmo do be makiyaji ko ñu dala balmo muso ko ñu do be salliji takatula makiyaji nyere be chogodi don kuma ko minye kinye da chenye ni fin haramu ya letala masiri basi tola ki masiri chenye me wali chewde kanaye kani masiri wandi chewde kam makiyaji ni ewa masiri ko yere law ka bo wali chewu chema inye datugulente wali chewu yewde haramu me na tigiya ayere masiri anye da masiri kam makiyaji ke makiyaji ni haramu ko tula ka ke acheye bashi tola me minye saliji ko na ya soro kode de do ni jido na nyala abedo nya ewa abedo ewa parikolo ani jiche saliji te saha oka ibo boyere la da kinye da kode ni akon ni fendo de do abedo nyeda ni jini nyogonche jite se nyeda ma ibo boyere la de saliji te saha oka me na ya soro jibe nyeda usoro bashi tala ka saliji tanai bo kombe kunanja jumanke mo mununte kas ewa bange bawo kanya mar kambe bato ari ni minje ala soso ito uta adoke ambe ne si hajumankuye o ne si afula la yere de ko bil walideni ihsana ala ko bange baga fula ikanyo mankuye ala ka hakke ko fe ciden ka hakke temenen ko fe jiala mo min ka hakke bika katame beka ko ye bange baga fula re do nana ciden ma ko jiya konon kanka nyumanke jonye katame beka akoy ba akoni obora do akoy ba akoni obora do akoy ba akoni obora do akoy fa jiya kono kanka nyumanke mo min ye katama beka ibani fadero bange baga fula ko londo laddo ko kanyamar kambatu o nyamar kambe te sekake fattaqullaha masatatu har bange baga fula batola bange baga bato wajiba shaykhul islam bon temiya ko bange baga bato wajibiri kamina bange baga nyamar ni minye akeli nafabe bange baga akeli nafabe bange baga ni ma ke atora be bange baga e pana she bala kake ko bange ba bato ni mais ni bange ba e mo nyamar ni penye min na pataka atole baliya o tora taka e fana she tola ko kai o ma wajibi kai ko kai wala har ko min daga lendo ni bange ba ko kake a shede tiye ima ke foi tikala e bange ba ko karasa wa ke me disisa e mo wa ke me tibolo mba wa ke me tede mfa wa ke me tede ko afa ko aka wake me dama maso abako amarka wake maso kasorati bolo alami bilala la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha nai alam min ka hakke kaboni hakke be ala ku ishe ko be min ale ka hakke la oke ishe ko te min o binnika
tiden kan nyamaru kauna akwai ja amartukum bi sai fatu minhu ma satatum tiden kun ni nyawu nyamara ni minya ya shi ko kola a fembe be wajibi ka bange bago de tala isete ala ka hakken min no bebbi icete tiden kan nyamar kan min kele ko bebbi bange bago talo ate ko min ko bange baga bato ko na ko ka fengo fenke ka beke ay ishe ko be min na de iboke ishe ko te minna ala mo bilika bon ko ala ko innamal mu'minuna ikhwa an ko ni mu'miniya ani islamiya fora cogoya fula de bula ni ko innamal mu'minuna ikhwa nin koroye de limaniya bara bangale unkele parce que ni mu'miniya doron fora islamiya donna kono ni islamiya doron fora mu'miniya donna kono nu farala nyugon ka yoro dola de islamiya be franfansiya akoro beke abaka damana kore mu'miniya be ka damana kore ni mu'min kan mu'miniya e kambe man ni ala ko innamal mu'minuna ikhwatu akambe de islamiya be de ma o yoro la parce que ma aya kuna ko in taifatani minal mu'minina iqtatalu fasihu bainahuma bon mu'minu fulan ni karasa ye karasa faga e ye fasika barani kabayra junubu kay wo mo ke mais limaniya min fulen ni nya kambe islamiya de ma islamiya bara jahirun donc ni mo min kambe re innamal mu'minu ikhwa silama be ye balima kelende mana ambe silama de ni ma ko ke min bi labo islamiya kono imam ewa mushrikiya kumba bake ima kafiriya kumba bake kabayra junubu bu bolo kabayra bidia bu bolo mun nya kabayra junubu ye ibe islamu groupe kono o mumuna yoro kambo de ma ina man mumuna khawatu o mumina korombo o groupe de ma ibe islamu ka groupe kono ni ema bidia ke min bi labo islamiya kono ima mushrikiya ke min bi labo islamiya kono ima kafiriya ke min bi labo islamiya kono nuko innamal mu'minuna ikhwatu o kambe islamiya globali de ma ni ma bo silamaw kono silamaw be balima e be silamiya kadiri kono mais ni e ye bidiya ke min ye illa bo silamiya kono ite jate hari ni mu'minu la ite jate silamaw la ni baraka ay mushrika kumba ba ite jate silamaw la e bora innamal mu'minu ikhwata e bora ulula e be konte kafiru de la sisa innamal mu'minu ikhwa o yede min be silamiya kadiri kono o ye mu'minu globali folie mais ni afora aya min nana إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات جادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون سورة الأنفال فلقتا يلبا نون تو مؤمن الدفلون نون مؤمن الدفل بيتو سروداي ويلو مؤمن الدفلون دي donc ni innamal mu'minu ikhwatu tayinte kelanya nunu kambe o yo aya kambe mu'min dafalun dema bete do olade o de yato dori ke bawo ko mu'mini be silama me silama bete mu'mini be silama me silama bete mu'mini parce que mu'mini ya yere haqiqa daraja be silamiya ka wala nunu ka famu donc silama globali min ka bidiya ma labo silamiya kono bidiya mo ni few nanko silamaw ube mu'minu globali mu'miniya ni bara jahiru ye min ka bidiya ma labo silamiya kono ebe ye silamaw cela ni yorola mais mu'mini dafale ite wulula de kabayra junubu be min bolo ite mu'mini dafale unda ubafu edema ko ewa mu'minu fashiru bi amalihi mu'mini ye idara alala me fashiri de ye ne ka bara juguye ube mu'minu naqisul iman ube abafu sisa comme mu'minu do makal liman yan naqasilendo o yede mugommi mabbo silamiya kono me kabayra junubu be bolo ube bidia be bolo bidia min labo silamiya kono ala sosun ala kutabu bolo abofu ema comme mu'minu naqasile ube abafu ma comme mu'minu do na kala boton ye fashiri do na ka junubu ye ube ubafo silama kabayra junubu tigi mais mu'miniya ewa togo dafalente di ema quoi fasiki bara be mo mun bolo kabayra junubu mo bolo bideo be bolo mu'miniya togo dafalente di ema e ba fo eye mu'mini e kalli man yan nakasile ube mu'mini do fasiki do ni akabara junubu bara uye ube silama ala sosola kabayra junubu tigi ibe fo odema donc ni mu'mini dafalen fora sisa munu ala ka wajibi be kera
ye haramu be toye ala soso tu bolo junubu tu bolo ulu be ke mu'mini dafale munye mais mo munu ala soso bu bolo mamu labbo silamiya kono uli ye mu'mini nagasile hunde subhanakallahumma rabbana della asidan della kale soro asidan kera ale bolo fo mogodo nin tora asida inna demiseni don nin tora asida inna mais min nin tora asida inna ko akam mogo ko aya fara ko uya fara comme asida ko katawde ya ale soro bon asida inyoro o mogo de be munum bo ko suma munu o doni be munu bolo sira kibaria be munu bolo ika katawu tala ika katawu bala o ko be ulude bolo amde suka kuma oka me ko alaye miskine bi woro la dumune ko be jogodi o hari ni asabatira bo ibolo koriye mugo faga katawula miskine bi woro la dumune intena folode miskine bi woro minye ewa fagali katawun akafara misigine bi woro la dumuni ko tew yoro la ibe jonde kan horoya ni mo soro ibe kalo fula su kutu nyogona sunde bika don kambe horoya ni jonte ibe kalo fula su kutu nyogona misigine bi woro la dumuni ko ma fo fagali kafara la o fora jiharu yoro de la ube ni jera imuson no fe sungalo tilela o fora o yoro de la mais minye fagali kafara e fula de fora o yoro la ka jonkan horoya ube ka kalo fula suku to nyogona ko ewa minye sarakatin jariya ko anya yesi sanni mogo do fatura balima suru ne kabilaw be afo erjo soso la kanyini ke ko balima ka fen fara nyoko ka sarakatin jariya do bilaye ko be chogodi ko alayya me Sheikh Fawzani ma ko oye ko ako ko bidamu ka barado ko sosore bala ube mundo an ka taligu nan ka diruli te se ka ke Sheikh Salih Fawzani ka kuma ka Fawzani ye kuma fo kabila yoro me doro mufti de do abeto ota de ka ne yere nya amne ala lesrite nin ko sugula dina la sarakatin jariya yere de badila e yere de be bara do ke kanyana mayala min nafa beto ikofe o de sarakatin jariya uben de ni yere ko ne ka so de fule ninye nya ke woki fuye abraji ka shembama uben fama basi tolo beke me ko bila sitika kabila ka do be wori mboka sora mandiuye ko ke jakwa bilankaye moka otebbe ciiden ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafs atedda gay kasilama kan naflo min ala nanni majjenay aw munum be nyanama ya kono mogo min be kabila kono abananen do fura cogota bolo aye nyogon wale akan oddeme o be fura ke cogomi nimbe aw kabila kono abafe kakala sheta ye kabila ka fara nyogon ka ko deme abe kala cogomi kabila kono min be si yore ta bolo fo wali mogo de bake ka deme teruni je nyogo de bake ka deme sokola kabila ka fara ɲɔgɔn kan ka so dɔ olu la o de y'a ka baaraw ye mais min fatura kaba o ye baara minnu to a kɔfɛ ani a ka baaraw ale bɛ marasew de la ni den min yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ ma n bɛ min kɛ n fa ye n bɛ min ko n ba ye bidiya tɛ min na basi t'o la mais ka fɔ ɛwa ɲinini min filɛ nin ye si t'o la ko an ka sarakaten jariya dila mɔgɔ dɔ ye lesiri t'o la diina la ko
ko misiri kono be calendrier u ye misiri kono nasaraw ka jate o ka bon u b'o sɛbɛnli bonya silamaw ka jate kalo jate u b'o sɛbɛnli misa nin ye mun ye min di afili muslimin nin ye silamaw ka lafu sababu de une useminu ka kuma bɛ nin kan kawjo dɔ bɛ nin kan ni silamaw b'a kɛ k'u ka taariku kɛ ni nasaraw ka jate silamaw ka lafu de ye o ye u ka lafu de ye o ye silamaw kan ka jate karni saba jate wɛrɛ tun tɛ olu bolo ni alhilali mun tɛ ni ala ka kalo in tɛ karni saba ka jate tun bɔ o de kan umaru ninnu de y'o sigi hari umaru ninnu bɛ taariku sigi silamaw ye don min mais iladi ta fɔra u ko nin ye nasaraw ka ko dan tɛ don a la furusiw ta fɔra furuku ka masakɛw wololen n'u fatulu b'u dati ta la umaru ko anw tɛ olu ladege yahudaw ta fɔra ko an tɛ olu ladege u ye ɛwɔ taariku sɛbɛn silamaw ye mais silamaw de lafura sisan u bɛ silamaw bɛ ɛwɔ nasaraw ka ɛwɔ jate dɔ cogo min yɛrɛ u t'u yɛrɛ ka jate dɔ cogo la bali Ibn Semina b'o fɔ ka kuma silamaw ye o la kosɛbɛ k'a fɔ nin ye silamaw ka lafu de ye nin yira a ko silamaw dɔ bɛnna ka taa u ka jamana la a ko ayiwa saudiyankaw ma a ko tiɲɛ la hari san kalo jatew ne tun t'u tɔgɔ dɔn n'a ka jamana in tɛ tɛlɛ man kɛ jamanaw dɔ dɛ ni kafiru y'u kɔnɔ lajɛ n'u ɲinɛna u ka diina kɔ dɛ u ka fɛn bɛɛ tibabu ko ni kafiru ka baara a ko o jamanaw dɔ la hari ayiwa ala ka kalo ko ale tun t'u tɔgɔ dɔn ko ale k'u tɔgɔ dɔn dɛ ko a kɛra saudiya de parce que olu ka jate bɛɛ bɛ o de kan u ka jate bɛɛ bɛ alihilali kalo in de kan wala silamaw de ka lafu ye nin ye hari ɛwɔ calendrier sɛbɛnni la parce que silama de bɛ mɔgɔ bɛɛ sanfɛ dugukolo kan aw de ɛwɔ kɔrɔtalen don kafiru kan aw de bonya bɛ aw de ka kafiru kan aw de kɔrɔtalen don kafiru kan aw de kan ka kow kan ka kɛ ko sɔbɛ ka kɛ ko baw ye ka bonya ka bila kafiru kan mais nin bɛɛ ye kafiru ka pala de ka taa silamaw ma n'u y'u kɔnɔlejɛ k'u mara k'u ka lafu yiri u la k'u ka fɛn bɛɛ bila u sanfɛ u y'u ka fɛn bɛɛ bila u sanfɛ donc an bɛ min fɔ nin ye silamaw ka lafu de ye nin ye an'u ka dɔgɔyamali an'u ka dɔgɔ ciden ye dɔgɔyamali min fɔ dɛ n'a ko diɲɛ laban a bɛ silamaw sɔrɔ k'a sɔrɔ a ka ca mais a ka caya ye bɛ komi ji ka kan ni ji kankan ni ji ɲaman de silamaw b'o lafu n'o dɔgɔyama de kɔnɔ o de ye nin lase u ma sinon aw de ka fɛn ka kɛ fɛn bɛɛ kan min ye Mahamadu Lamini Sintete dɔɔnikɛbaga ba min ni dɔɔni taara Saudiya n'a sabatira ale ni dɔɔni taara Saudiya fo Saudiya yɛrɛ masakɛw n'a ka karamɔgɔw u ye a sabati k'a fɔ dɔɔni bɛ nin bolo a ma kala ye olu de kalanna la Mahamadu Lamini Sintete Adwaul Bayani tigi a ka bɔli sababu Mauritanie ka sigi Saudiya a b'o kɔnɔ tuma min ko Américains ye Mauritanie mina coloniser k'u ka drapeau jɔ ye a ko ale dusukun tɛ se k'a ko ka kafiri drapeau ye ni fiɲɛ b'a yɛlɛma silama jamana kɔnɔ ko ale dusukun tɛ se k'o ko a taara sigi Saudiya a fatura Saudiya de mais anw yɛrɛ ko silama yɛrɛ de bɛ kafiri drapeau sira ka moto la ko balo ko ni fɛn ou bien ko France président bɛna jamana tun bɛ baraw la dɛ France président dɔw nana ya siɲɛ dɔ la n'i ye silamaw ye kafiri drapeau a b'u ka motow la a b'u ka mobili la kabako dɔn kafiri drapeau e ko kɔrɔta e silama ko kɔrɔta mais n'i ma kala n'i mi ka diina kala ka faamu jahiliya bana man jugu ni jahiliya bana man jugu ni jahiliya kalanbaliya de nin lase silamaw ma ani lafu ni dɔgɔyama donc aw de kɔrɔtalen don aw de bɛ dugukolo mɔgɔ bɛɛ sanfɛ mais an bɛ ala deli de silamaw ka bonya n'u ka kɔrɔta ala ka sago ma bon a b'a hakɛ to ala k'aw bonya ko dɔ ko n'i ka balimamuso ko dɔ ko n'i ka furumuso n'a bɛ kalo bɔ la a bolo bɛ ji la e mako b'a la ka damu t'a la yala e bɛ se ka gɛrɛ a la ka damu t'a la wa bon an bɛ min fɔ ni muso bɛ bangejoli a bɛ kalo bɔ la a bolo bɛ ji la a bɛ da a ka damu ta ni ɲɔgɔn ye mais ka taa bara fo a kunbɛlɛ
a ka fini siri o yɔrɔ la i kana maga o yɔrɔ la a farikolo yɔrɔ tɔw i bɛ se k'i ka damu ta o la mais min ye ka taa bara kana kunbele la ka fini sira yɛrɛ la i kana se o yɔrɔ ma farikolo tɔ dagara ye haraw yɛrɛ mɔgɔ min y'a dɔn tɛ se yɛrɛ la i k'a ye k'a to ye o de ka ɲi dɛ n donna ma fɛn ta ma dɔ don ni e ye daminɛ e dɛsɛra k'a ko e ye kafoɲɔgɔnya kɛ a nɔfɛ k'a to kalobɔ la o fana ye ala sɔsɔ ni junubu de ye donc ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dɔn ni gɛrɛla la ko sugu la n tɛ se n yɛrɛ kɔrɔ a laban bɛ se n bɛ taa se a ma k'a to kalobɔ la e k'a to ye mais ni mɔgɔ min yɛrɛ y'a dɔn n bɛ se k'i ka damu ni bɔ ni farikolo tɔ ye an tɛ se kafoɲɔgɔnya ma a dagara ye parce que ciden ko isnan kulla shay illa nikah a ko n'i ka muso bɛ kalobɔ la i n'i ka muso ka fɛn bɛɛ kɛ fo jɛɲɔgɔnya a ko a ye fɛn bɛɛ kɛ ka muso to kalobɔ la fo jɛɲɔgɔnya i kana se o yɔrɔ kɔni ma